duru kibabi yangala. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m², composé de salles multidimensionnelles, notamment la salle de Baba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel. Sana bila barako la kawari kata juruye, wari bila barako la kasanu kata juruye, suru jari.
Kili mbakiri telikelela teligeni su deliga isona wanga kona kala jula samui sono somanyani ibunya bedeli yorongulu ni filale bella le goleina saka ni saka nyaka ule kono ni koroba ni bajuru koroni bajuru bora seko sikoloni balasando balasabana ni ani balasa kokuru ni gelendu gulembe tayoro do sangondu na nyandanji Bajuru fora segu kalula nangele Amadou Ndaw Bajuru fora segu kalula biribiri lombala nyani Amadou Ndaw aya jamana bana fi dunya bajuru mani fenu mani korobali Bajuru fora mamma bula sakini bala soraya nabiya ne sora ma nyogonye kala la soraya kanda ma qariba ma koya sora jamana bana me sora le ma fon fa bula sora nyana daloluma ngani nga bajuru fum tanyina dele musungo bako danyo suma yara ola tamba de fele la sitamba kala dula sangui sanu suma ndani ala sira le fatimunye sanunguna bagiteni dijido alubiya fama mido difo Arabili alamina meta dodila jirikila ni wale kiraya muwaidu masami zona kane sojuru la mikoro juru kande mesani nyaro moko mana boli nyanya mai de boli ki da kanto be bari kabila horo musolu la botele ngome feni jini zonga ba nene singare Somono muso la babarola Somono muso kabari kajigi la balae Ngale la jigi guna ma jigi de rodonde Nene sengare inisu Biri bala lo magala nyani nyaba juru fola ya donala tia samara bala jigi ma wulo dani kele na dengulu ko ngata sumunge ala mate me miniti naninga neni banke me de bora nene sengare adun keradi somana muso de jigi barika kanu la balae hora muso lula nakambani takamba dunkera de dunya mankena dunya kara daba examu me da dunya la kale la nikera famae ngale la gira la nikera famae in toro nikera fanda in mone nene sengare adunkera de somana musoni jigi ko di basi da bala jigi la
bifala barika bila barika da bagomina otigi ma barika la konga bamakoya mogolu be kulela ko barika da dalwe amani gitaga da dalwe mu dalwe barika mana nyoko soro de musonina ibetani kelenge ndoko nalula bamako fente bola nene sengare inisu tia zamara balatigi masisa la mame netara sumuna fo burukina hora musulu la budeli ngoma fene jini songoba ama sopulo akabari kaja mankisela balaye ko ngasegi bama ko kumani janyo ni dunamanga Takili ula kona fenena olumanjabi nyesolu kili bobo horo musolu la nakamani takamala awaso agerata materie bobo katia sama balatigi makalna de bila setara bobo sumuna kasabu kisa de balatigi ma ninja makisa ko ngasegi bama ko kumani janyo ne dunamanga ngara fa barola olubebe ya fama kantu alaye debu sama mare balani makola nene sengare inisu nene sengare inisu nene mi betani gelenge nyonga nalula fente bola nene mi be tani gelenge nyonga nalula bamako fente bola ila tani denye sanu tigi inisu wari tigi inisu Sulemani singare la biribiri do magala nyani aya da biribiri ba lo magala nyani barika bifala barika bila datigi senga balilu olubenni su yane bamakoye yana sula nyare na ye bama ko jatigi do alubeni so alubarka kanuna ko dia nyamo kanu ba ma so ilade sonte ba ko mina alamina la ila dunya kala daba ye kisamu me da dunya la yana bama ko ye horonde sabela malu bama ko ya nene singare la ba ko manu mani mo ko bokulu nyuma nene mi be karanga kulundo nyongona lula lombe abarika jigile bala ya moko kanu baga masono ila sonda be ko mina alamida na be ko si abe ko si ni woni la sanune na be ko si abe ko si ni molo la wariye kale la dini mana tugu jatigi kolongo na be ko si abe ko si ni busane ni tugura tatigi sabala mala nabi gosi abi gosi ni molo la wari jama nene sengare inisu hora musolu la nakamani takamba hora musolu la muteli ngome feni jini songo ba nene mambo manja mari nene mi betadi kelenge no kana lula ba mo kadum kera di sengare la tatigi senge balilu nyina balilu ya gurubina kene foli kalalu olujugi doni gurubina ludama farala nyogonga kana sigi sabela kubena sumu sigi ko gurubina kene katiya saba nyama kalalu ma tiya sabara nyama kalalu nyama kalama nimbekera gurubina e faidale solule gorobine bamakoya nene sengare nyeti ya sama menna na musani balaba jabi abari kapakela moko kanu magama sono ila sonta bago mina la mina jadi jigi jaba sinima
me bari kabila baba na muso ni jigi de ne batangara abe baro la kanisu nye bajuru fora de dina de le batangara ko abari kakanuna mo kanu ma so no le son de ba mina alamina saka de saka nyaka wule fedu mani koro bani bajuru koro dalu kumara ko chachuru koro ni seku bajuru kera ni vena de kanaba ni bajuru be fola sabela malu ya jana batangara ni su bajuru de fola fure tatuguna la ulu manjabi ulu bedugu bolo limbaku bajuru de fola fure ulu bedugu bolo limbaku ulu la sa de bange do ko dal nyon suma yara de muso jadi dena batangara ni su bari kakanuna ne dabole mo ko million bi bolo ni million man abi buru jafolo me mbade mo so baro la se tu jawara dan kile kismare jawara bana mo jigide jawara dena batangara ni su jere ba kabari kakanuna ni tugura ba ko femba bolo abiburu dafule lombe ora musolula na kamani takama ko ko tugu ya bela ya tie tare bamba bara dominane dangala kele aywa bamba saka ne saka nyaka hule fedi mani koro bani bajuru koro bajuru bara segu sikolo ni bala sando jalulu kumara ko jajuru koro ni segu baba ko ya jalulu pereserango ko bajuru fenu mani koro bani ate furewele ulu manjabi nala sira baba baro la setu jawara dakile kisemare jawara bana mugu chigile jawara kisatigi jawara jene batangara baba na muso ni ne bora seko sikolo ni balasana dum kera ni tangara la baba na muso mi be joko na lu deraje baba na muso mi be tadi kelenge joko na lu la baba ko fente bo la meji baba na muso mi mana lu joko na lu jala joko na lu jama be deraje tangara la mo ngomadu hani mo ko kadile adama jawara la no sona ni jugu sona abari kakanuna sona tini sorwari la diara nyamo ko kanu makama sono ilade sonta ba ko min ala mi la ila o dununya sira baba ya baro la setu jawara tigi dawara kisa tigi dawara bana dakile kisemare dawara lu dakalele marakalu sagana marakalu nanina ni minenta kibe takatala ni marakalu manyogo ni alikasagi tunga tediade ane befala me bala nala sira kole ni sira jale sira bisoro la dawara la era damanu jera maryam kofiri la sira dum geradi kia to baga yo deni amina to baga yo de mesira le manyam famba sira o sira lu olu ni su sira lu mana kabarola sira lu onisu sira kana kala lo male abeka ka sira le la beka ka fasira ma soro sira lu sira kumbalu sira nisu abeka ni tigi horo musulu la nakamala me bari saveni mara de madala sise amaseka na bama koya dala kabari kabamu kabiela kasipalama sidangana mane mori kumaye mane mori jane mane mori berete mane mori soro sira
Sira kole ni sira dele. Sira jakani sira ni civil teleme. Jaga jaga ni sowari ve sira bulu. Barika ni sowari le moko kanu magama sono yale. Sima taba mamare subandugu de madamu Jawara. Kabala tali kalabida, kalabi bumbani kalabido ko majuju bakabala simoni. Dakile kisare Jawara barika jigila tali musuhe. Sima taba mamare kabala tali kalabi bumba kalabido ko ma adi chubila wali juju bakabala simoni jaga benare na sunna tamanyo ko domande mesibole makarifaya. Kili jigi uruki ndayila be fokanada ani kadi ture duba isra la budale ngome dube ngosi ni muga dubaye ani bure sanu la ture inisu ture ngana mane mori bare kakanu na fokadi e moga kanu maga amato yele ture ngana mane mori jane mane mori menete mane mori wakadugu bileni wakadugu nyama don keradi ture la. Oh ma nyochubae iyo la yo salawale. Oh ma nyochubae iyo la yo salawale. Dona bayedona yani sudona bayedona. Deuxième passage là. Kala Jula Sangwei, Mamadou Diabaté, Ani Fatim Diabaté. Wala ya ndo koy. Kene ma bulu. Alhamdu lillahi rabbil alamina. Yande nyame Iyame nyame Afora maye Mami mbekoye kinye tukakakato ye alakama Bakode Lasi ini jali ya abikita inchogo yala Jora Malaka Tcheduman de la Sissa Boussei Sama Sade Bintou Massasi De
ani Bintu Bade, Isa Samasa, Jamanteru Baba. Soni khali nyani nyame sere mari rembe kuma nyame Sunka Paris, Sunka Angola. Tisere sumagire me kui nyame isa samasa. Yuri Jante. Sumagire me kui nyame. Ankira Jamudi, Buntane Gome, Korohontanga Linkide. Koma kanide nyamela la sanaja mefo makanide nyamela ba kodela reho da doni fonye makanide nyamela la sanaja mefo makanide nyamela segala mamadu jali angatambiko today nyame aye hakili tigi flamuso dole ko sisa o joni e kumba bade ani mariye today ani bamba bade no esise baye madame Kani nya foye ni na ke o ke ka nyonya barika million kele Isa, si c'est pas un mousseau de Abisika Korean, comme moi aussi est Damela, Dambe Numantique Kori, pas si tu n'es pas bi. Yeah, Jamataru Karamo, baby, go baby, Babolo. Allez, dia Johnny, quoi les moussoé, comme Mamadou Jabate, Kumateng Arayate, Alazi Redjiane, 2006 années 600, ni donna avion kono, allez le bas pied cardinema, Nira. Isa nebla France kono kanga boroka avion kono kana Bamakɔ mini tigi kori basiti la kone be maraka kewele ay tonga maraka kewele be manga jami che ko laila ila la shidina Muhammad Rasulullah yo pongani koni kodo manya jaro ko chianare jalo luko no laila ila la shidina Muhammad Rasulullah koni kodo manya kodo chiana Zaki che Muhammadu name muna dunyana seibayo isa samasa wolo muso mishira kadwa ukatani walitae ani muso mishira walidi baralilwa nolo denu fere na songo kele na doba beni bisa ibalewa iye jadolu iye lasana ayeto machurula ne wolo kuje jeli ya beni daka muso mishira nyama kenyi nina ani muso mishira ka chema kono nolu de unsero la toro kele na doba benimisa isa sama sa kori torotila jama chesuru che jambi kori torotila nede so kelu wele isa sama sala nyawele ni duloki minye duloki farala kanti ensere duloki farale akabari ka bazen simetri la flenkana Shahidina Muhammad Rasulullah munenu tiana achiana jombolobi wolo muso mi maso ka furuke makono wolo muso mi maso ka to alaye ka to akirae ka to furusoe o muso ka shikakera ko la ilaha illallah Shahidina Muhammad Rasulullah ni netunyado netuna munyuka isa samasanyo ombange
Isa mun yi diya n ye i ni cɛ o cɛ fila ye i salisi ka ca a tigi ɲɔgɔnna koliji ye. San o san avion billet b'i bolo i bɛ t'i ɲɛ da alikaba kan. Isa mun yi diya n ye kɔlɔsi in de b'i bolo e ko e ti maa kɔrɔfɔ i ti maa juguya min don a bɛ de ni ala cɛ o de kosɔn ala ye jama nɔgɔ ye Angola sigi la ka fufu Isa ani Kapala Isa ani Luanda Isa i taara Angola i ye jama sɔrɔ i n'a nana faso in kɔnɔ so joli bɛ e kelen tɔgɔya la Bamakɔ yan Misira i jiginna don min Misira cɛ n'a muso bɛɛ jɛra ka dugawu kɛ Isa ko n'i bolo donna ko la ko ka ɲa ka di ma munna ne Mamadu Sangoyi Jabate ne tɛ tugu la k'i tanu dɔɔni dɔɔni. Naamu Jalimadu. Naamu. I bɛ kuma in kɛ dɔɔni ye an bɛ Ala tanu. Wallahi. An bɛ Ala tanu an b'a kira tanu. Naamu. I ko Isa Samasa. Buseyide. Aw ba sabari ni kuma dɔɔni an bɛ kuma de ni kuma n'an ma kuma dɔrɔn kuma bɛ kasi de. Desane. Wado ay kuma de do anda an b'a lase hɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ kɔrɔbɔnɛ kɛnɛ de kan. Wallahi. Kɔrɔbɔnɛya ma fi an ka gɛlɛn minɛ masa n yɛrɛ tɔgɔ ko kɔrɔbɔnɛya o ye Ala de ye. Donc Badu kuma mun bɛ yan bi alhamdulillah Isa Samasa. Desane. Buseyire mɛ. A ko ka taa Angola la. Kabako. Ka taa Angola la. Ka na bila Paris. Desane. Ka taa yɔrɔ jumɛn New York. Desane. Mɔdɔ a ko ne ye fɛn ɲini a fɛ a b'a d'i ma. Wallahi n b'o dɔn. Fɛn ɲini yɔrɔ la a bɛ yɔrɔ min o b'a ta ka d'i ma. O ye tiɲɛ ye. Mais n'i ye fɛn ɲini yɔrɔ la n'a tɛ yen a kuma bɛ caya dɛ. Desane. Ne ye mun fɔ kɛlɛsana yo ko hɔrɔn k'u ni su. Naamu. Kɔrɔbɔnɛ kɛnɛw aw ni su. Naamu. Ko musow aw ni su. Naamu. Ala o bɛ kasa ka di. Ayiwa naamu. Mun ka di nin ɲɛ de sa. Mun ka di kojugu. Ala ŋarabaw bɛ sigilen. Abu ɲɛ bɛ ŋaraya la. Naamu. A ko n'o tɛmɛna a ko a y'i invité a ka du kɔnɔ ka sumu i ka taa sumu k'a ka du kɔnɔ ni mun kɛra a bɛ lagami a ma ban dɛ. N'a fɔra ko ka cɛba kɔnɔ yugu yɔrɔ tɛ bɛɛ la. A ma ɲamɛ a dɔn ɲɛ nin kɛ bɔtɔ ka hali dɛ. Enveloppe filɛ nin ye. Naamu. 260 de b'a kɔnɔ. Naamu. Taxi passé dɔ ye Mɔdu ka bila i ka poche la. Naamu. Lasana Jelikɛ. Nili laman cantugu. Isa Samasa. Ni ne bɛ ɲɔgɔn na. Isa Samasa de bolo abadi seibo Muhammadu makikidia. Isa Samasa ka mama fara ɲɔgɔn na fɔlɔ. Buseyire mɛ. Bintu Masasire mɛ. Ado Bintu Bare mɛ. Miliyari bɛ mɔgɔ caman bolo i tɛ hinɛ nci ye. Jami kina ado Zaki kina. Ne fa ko ma don dɔ la Badara Saja ko ne ma don dɔ la. Ko sani ka tugu mɔgɔw kɔ k'i b'a deli fɛn saba ɲini a la fɔlɔ. 2 hectares de sanɛ. Isa Samasa ne fa ko ma ko ne bɛ tugu mɔgɔ kɔ fɔlɔ-fɔlɔ a ɲini n'a bɛ Ala dɔn. Ne taara Isa Samasa min ka so n'a bɛ Ala dɔn. Mina. Naamu. Kɔlɔsi kɛmɛ bɛ fili madi bolo. Wala hada kɛmɛ bɛ fili madi bolo. Fili madi mana kɔlɔsi sama ka min ɲini Ala fɛ su ko ni kusɛjɛ cɛ o bɛ jaabi. Fili madi jigi ko ni tɔɔrɔ t'i la. Ndesane. Isa Samasa. Fatim Jabate. Namo. A ko ye avion billet d'i ma i nana ale de la a ye retour d'i ma ka taa Paris a filɛ nin ye a ni mina. K'a ka barika. Fatim. Isa Samasa. Filanan ɲɛ mun ye ni tugura mɔgɔw kɔ n'a ye Ala dɔn barika bɛ k'a la ni barika tɛ mɔgɔ la o tɛ barika la ko kɛ. Ne fa ko ma
Nibe tugu moko nabadambe yorodo. Ne ni fen sabaila. Bari chaman kibe togo nyini kaduye ani ni jelitigi e kelente. Isa jelitigi ko ritorotila. Konyani karamambi be isa sama sabula ko sokono nala akara ni sebo ho mamadu ni alanyana. Alude. Ay boni isa sama sa chedenga sa harisa. Ni 2 hectares dinema. 2 hectares niya dinema wallahi ne ba do kabi fe. Ni 2 hectares dinema isa amanju. Abarka domina nani Fatima tarika so iko Fatima ako e bolila korani klebi tume jali minyir ko Mamadou Sangoy domene isa ni yene bo du kotere sanu kote jama nu yere kote isa munde kodo ika horonya Iye Mamadou nako nafolo chatigila te banki dewa aya fo isa sama sanyana ko Fatima jeli na benyona badine meleke sanude min babolo 400 aya fo nyana ni sanu ni babolo nata do na halala do atuma jeli de ni jona sanu tena No. Nibe na follow diga tilila. Nimanya ibe jama nyina tigila. Nibe puranga sanu nyina tigila. Mini bibolo 400 otuma Fatimu ni roye munye sanu kola. Fatimu. Kuma tobia. Umar Demba fo ambe Mimi Flora fo Kala Jula Jabate Nima fili ni kene kelenga ikoko la siga bazengla ka baika dorokiba nyogon kene komi ne ka dogon glegibama no ngone ta ka ke 4 metri ne ka fini fleni ay tegara fo anyana toro jelike alaidu ta ya dia ini cheni barajala kana tayro languluya ko ga gliba di maso fenema nyaro la sibno nyana ba pentri masage besane ay tegara kaku o kuma la si ki hakli to no yara la ha parce que ne na ta barasi nani fa la ni sera ka do bolo la kana daw mo jaw ni salla la kana bebe yere masa ture maju rapidement ay warim ne go be awere masani fena nga domaine ni afene ni ta yere ma si me fe ka naw man ni me fe ka fam nya kanya lala be fe nga kla ito e jatigu ka fini na masura adoni be bi yere de kane rapidement aba fanye jili aba bolo to ko mina France parce que barama no France ko ga gele an yere ba do antara donc ambe Fransika befo ni sani falle no Fransika o de la tegara fa o yere kun nunu ne beta wari ni Fransika anga so ujoya ka anga na songo blaga na ka anga kuran waru di wala ala ka segina o be nyima nga bo France amina rabbi amina ala ka here ke bela jeni France mais rapidement jili abe o bolo to ko di France
lala ni ye ɲininka jeliya b'an bolo faransi cogo min na bon ne y'a miiri jeliya a ka bɔ faransi denw bolo minnu wolola yen Fatimu yɛrɛ ye exemple dɔ ye parce que den minnu bɛ wolo faransi an ka jijalenya an'an ka timinandiya an n'u bɛ taa foyer kɔnɔ pour que k'a dɔn u ye min ye u bɛ kanw dege ten n'an bɛ kɔɲɔw kɛ u bɛ taa salle kɔnɔ a nɔfɛ finalement u yɛrɛ nana dɔn k'a fɔ ko foyi tɛ danbe bɔ faransi den o den bɛ yen bɛɛ bɛ baara kɛ yɛrɛ kana Mali kɔnɔ fa t'a ka billet ta ba t'a ka billet ta pour que k'u danbe kɔlɔsi o bɛ valeur min don ɲamakala bi ne bɛ se k'a fɔ o ka dɔgɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ bi parce que u ma wolo kɔnɔ u wolola faransi n'u y'a ɲɛdɔn fana vraiment an kan k'u fo toujours k'u jija halisa. Donc a b'aw ka jatigiw fo. Ni ko n ka n jatigiw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ damadɔ bɛ n da ka se u ma Araliya Bɛni Salamu de Bintu Kulubali ka terrain 2 di sɔgɔmada kelen k'a di o terrain ka papier dilan ka n'a di n sigilen ma a bɛ n ka so Bintu Kulubali kɔni Araliya Bɛni Salamu de ani Banba de n bɛ foli bila jɔnni ye o ye fulakɛ faama ye Kabiya fo Libreville Gabon ne yɛrɛ jatigikɛ ni n taara n bɛ jigin ale de kan Seydou Kane a n'a muso Siseba ne yɛrɛ olu fana den Alassane Kane o ye ne ka baro ye Lala ne taar'u ka so Lala Sɛgɛla jelikɛ min dira ne ma ne k'o f'i ye ayi o tɛ f'i ye Lala n bɛ min f'i ye Seydou Kane ani Siseba u ye fɛn bɛɛ kɛ ne fa ye wallahi o ye tiɲɛ ye dɛrɛ caman bɛ kɛ jeli fɛ i tɛ jeli ladiya sinon n'a fɔra k'anw ka an jatigiw fo jatigiw ka ca i ye fɛn dɔ de fɔ sisan jeliya bɛ anw bolo cogo min na Paris n'i ye sumu sigi Paris numudenw bɛ bɔ k'u ka nɔ kɛ garankɛw bɛ bɔ k'u ka dɔn kɛ jelidenw bɛ bɔ k'u ka dɔn kɛ finɛdenw bɛ bɔ k'u ka dɔn kɛ an ka jɔnw bɛ tila ka wuli k'u ka dɔn kɛ ne yɛrɛ wolola Faransi ka mɔ ye mais n'i ko hali ne ka dɔnkili da kasongakan o marakakan o a filakan o ne b'a bɛɛ fɔ pourquoi parce que anw m'an siya fɛ toro Faransi i m'a ye wa jatigiw balolen don dɛ marakadenw balolen don kojugu ne ye ne tɛ se ka bɔ yan ni ne ma Tamba Konte fɔ awɔ Karamalayi Musa den ni ne donna Bamakɔ yan ne jatigila fɔlɔ ye Baruba Fofana de ye belebelew ka belebele Kani Jara balolen bɛ n ye ni ne ko n'an ko k'an b'a bɛɛ fɔ dɔrɔn a ma ɲi sinon Kumuni Jani balolen don Paris Fatim n bɛ Faransi jatigi bɛɛ fo États-Unis jatigi n b'a bɛɛ fo an b'u bɛɛ de fo koyi kɛrɛnkɛrɛnnenya n tɛ se k'a bɛɛ fɔ kari parce que Ala ye jatigi ɲuman caman di ne ma ka Banjugu Kulubali a n'a dɔgɔkɛ Jama Kulubali ale de bɛ taa ne sɔrɔ n ka so ka miliyɔn 1 kɔte ka di a b'a fɔ dɔw ma di dɔw fana bɛ se ka Seyiba ni Mamadu ne ka titan kɛra i ɲɛna dɛ o ye tiɲɛ ye dɛrɛ jelikɛ min ye ne na jɔ ka miliyɔn 1 jɛ di a ye Sade jelikɛ Sadio Madi a ko sisan ko ni n ye avion ta sisan ka jigin Paris k'a ye n kunbɛn ni mobili n'a kile Sadio Madi luntandiden belebele jelikɛ min n'a kundama man jan n'an kunnana dɔrɔn cɛbakɔrɔw bɛ siran lo Bacili balolen bɛ yan a Badara Sajande a bɛ jeli sɔn kojugu jeli sɔn miliyɔnw b'a fɛ n'a fɔra k'an k'an jatigiw bɛ tɔgɔ fɔ yan bi a ma ɲi an bɛ bɛɛ lajɛlen de fo Amérique ne bɛ Zulaifu fo Badara Saja n'i kɛra Américain ye n'i kɛra farafin ye n'i m'a genge dɔrɔn union ma dafa n'i m'a genge kɔni o ye tiɲɛ dɛ ale ni Dedewu Simaga balolen bɛ Philadelphie Bintu de Awa Tabure balolen don New York City ka barika ne Mama Boto ye États-Unis ni sama bi d'a ma kana di ne ma ala a y'a to ne bolo sisan ne bɛ n ta n'o bɔra yen n bɛ Lala fo voilà je remercie toute l'équipe de production ORTM TM2 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ n'u ta u ka dɔnkili sabanan ani labanan Kala sinza ni man sinza
Jojo so down so yo yeah. Hey Jojo mani make Jojo do kelubana fokelele. Walhamdu lillahi rabbil alamin. Fladon Anishu. Ya Abe Amadou Bate wele Siseba Flagilla Jo. Ya Abe Bamba Bate wele Amadou Sise. Ya Abe Tonu wele Maria today Madame Kani Siseba. Wallahi ay laydu dinema kwan kewo ke kanyoanye million kele nimbi bo pari abenga bieta ninjigena million kele niye kalo dava ningo sise mafe ka sagi abafo bamako de kali jaluye Mamadou Jabate tadu kono ka ba ke medima niye kalo wala faraka nindo na avion kono ninjigena pari niya wole abafo Mamadou Jabate demba ya bibolo pari tacho kamilo kele muretima Laila Shidina Muhammad Rasulullah Jaro Fatimu Jaro yana fantanya Jaro yana bantanya Kabina ni bali makantanya Haruma ni kumama Fatimu Ninya sise ba wole Nimbo sise ne faka nyo bana bamanonga segala be million kelendi ya konga tonisa ngata di fama abla Jabate ya sere Fatima otaba na ide 2011 ne nga bieta ndigina gabo Mamadou Jawara ya sere nyekle tanga ka so million tan ana tia serukani Nebe so bakolo bakili de foni etegati de mamuk fofana wele soke uge ina kodana nyumani Fatimu awa dana nyuma ni deniuma joli kana ni na madana nyumani okake kele miji kasahiri boli akote muso sife ni umusirete Amadou de eko alaka muke gatemeni anye ni nyoro fododo la kabo sira la chula ye ablay kenema yo Maria Tade ablay kenema jarobe joni wele jarobe awagale de sarafo wele Mamadou Dagolola akabarika fina moni woka marata lila sans condition hey chanjo mani make chanjo donc elubana fokele Mamadou Jabate Bola siki bolo da juru community fladoro Iye mabaka do de wele Iye bayla si de wele Iye bobel de wele noy hule kanama de ni fatim kanama de Iye mabaka mi wele oni chula de be fakele pakele Faboy demade ani asa demade nunu de mabo ya tapa mo ya umake ya demasi hulay kanama de ya bolo baboy kanama de ya bolo fo nyoro fo bulil alaji si moderne do jom dam di moderne do alaji to flam moderne do iba
ko sara muso modern de do kenema muso modern do si muso modern de do tama kenema de ya ba wolo ako woni ya togwele keneka kwanga boka folike ya bali nyuma ndona de kita fisruale wa musiko ni ale chebele kasumane bale shima ay ko ma wale ay to ma wele tunga diari la sila Kabako. Maboy kay nga jeli ma do ma nyani mabola Desana. Akabarika nani Mamadou Sango ye dugu kolo flala ko togo sogo togo kera sanfanye togo tesinga kabako sanu le bora de Kabako. Fatim ni kibiri demba na ye dugukolo fila di ne ni e ma a tɛ n jo bawo Badara Alu Saja de n'o ye Musa Kase demba bi tɛrɛ o tɛrɛ sa Bamakɔ ni ne b'a sa a papiyew bɛ nin de bolo sɔgɔmada kelen tɛrɛn tan b'a bolo nɛgɛ tan na mayi tɛ turusina balaba yo jigi kanfi kosanu binyama balaba binyama wari binyama balaba binyama tebere ki nyama balaba ki nyama balala do mani e juguni ye Musa ye numunga inga barika seimani mama do ya kanuna sans condition makano baga masondo ilade desane famo ide bade koli torotila halami kisile balima juguma ikuloi ni jorobe malakonareka jamina tu salwele si ni jorobe alfa umar konareka jamina tu salwele desane ni jorobe maya bachili de umu bachili wele ni jorobe seidu bachili mode wele umu bachili Badara Sajade hauma filaka sikame Fatim barani tigika sira yo Hawaii kani kulo Fatim Hawaii kani nama Maladosi Fatim Sanoble Bora Demba Sipade Muso Maladosi Koni ye Demba Jasai Anumusi Sanoble Maladosi asigile be amfe Hauma filaka sikame Ye sanuni filaka sira Ye kone bishoni wale Fofanala Tini jeli magani kamada bayi makacha Kekale jeli magani kamada bayi makacha Laula ta jeli magani kamada baki makacha Kwa chufotu ngala de chufola mini Dame wala teka kola lani tuni kalate Amerika Amadu kuyate de jali amine Togo somo Ika barika Iye salamada baka sirani ye jigi yalla porikono Perasi bana kamani kwa jabi Ye Amani soni juguso Ye Amafila kasi kame Barani tigika sira Aramatatera be barola de Ye Ameli be barola Ye Chipi be barola Ye Awakuno fonyo goyo Be manga Ye Nayara kanuma Jeli akabe barola Baroni nyana fibanga Haluma filaka sikame Yeah
l'équipe de production, sans exception, l'équipe de l'ERTM, l'équipe de TM2. On les remercie. Je remercie ce public charmant qui a assisté à l'enregistrement de Gorobine Kene. Je n'oublie pas, vous les téléspectateurs que nous avez suivis depuis chez vous. Merci pour votre fidélité et à la prochaine. Je vous dis bye bye. Je salue Amélie Jolie, Amélie la star, Madame Sylvie Tamarba. Vraiment, ce sont mes partenaires fidèles. Merci et à la prochaine. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m². Composé de salles multidimensionnelles, notamment la salle Djilibaba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel. Kalabi Bumba, Kalabi Dogoma, Adi Chubila Wali, Tutuba Kabala Simoni, Jagabena, and Sunata Manogoma, the Vesibole, Carifaya. Abakili Urukinda, Hila, for Canada, and Kaditure. Do I say that about the woman? No Bengosi, Ubekosi, Mugamaya, and the Buddha Sanu, Nalature in the Su. Turangana Manemori, but the Kakanu, Kadia Mokano, Turangana Manemori, Jane Manemori, Menate Manemori, Wakadu Bilani, Wakadu, don't get out of Jurela. Oh, man, you're too bad. Yo, la yo, salawale. Oh, man, you're too bad. Yo, la yo, salawale. Dona, Dona, Yani Sugona, Dona. Deuxième passage là. Kala Jula Sangwe, Mamadou Diabaté, Ani Fatim Diabaté. Voilà on the way. Kene ma bolo. Alhamdou
lillahi rabbil alamina yande nyame yame nyame afora maye mami mbe koye kinye tukaka katoye alakama bakode lasi ini jali ya abikita inchogo yala jora maraka cɛ juman de la sisan Busey Samassa den Bintu Masasi den ani Bintu Ba den Isa Samassa Jamanteru Baba Soni khali nyani nyame Sere mari rembe kumanyame Tisera sumagire me kui nyame Sere magire me kumanyame nyame dara bahoro Busey me sunka pari sunka Angola Tisera sumagire me kui nyame Isa Samassa Yuri Jarinte sumagire me kui nyame Ankira Jamudi Guntani Gome Koro Hontanga Linkide Koma kanide nyamela la sanaja mefo makanide nyamela ba kodela reho da doni fonye makanide nyamela la sanaja mefo makanide nyamela segala mamadu jali angatambiko today nyame aye hakili jigi flamuso done ko sisa o e joni e kumba bade ani mariye today ani bamba bade no e sise baye madame Kani nya foye ni na ke o ke ka nyonya barika million kele Shidina mama Rasulullah yo baby baboloda Isa si c'est pas muso de abisika korien ka mausi e damela dambe numantiki kori basiti ni nabi Jamanteru karamo baby ko baby babolo ale dia dronei ko ale muso e ko Mamadou Jabate kuma tengarete ala di yire diane 2006 ani 6 cɛ ni donna avion kono ale de ba biye ka dinema nyira Isa ne bla Air France kono kanga boro ka avion kono kana Bamako ya mini tigi kori basiti la kuna be maraka kewele ay to maraka kewele be manga jami che ko laila ila la shidina Muhammad Rasulullah yo pongani kuni kodo manya jaro ko chianare jalo luko kuna ila ila la shidina Muhammad Rasulullah kuni kodo manya kodo chiana Zaki che Muhammadu name muna dunyana seiba yo Isa Samassa
wolo muso min sira ka duwawu ka tani wali ta ye ani muso min sira wali den barali nu nolu den nu fere na sɔngɔ kelen na dɔ ba bɛ nimisa i bala ye wa i ye jɛnɛlu i ye lasana a ye dɔbɔ juru la ni wolo kun ye jeliya ye bɛn ni daka muso min sira ɲamakɛ ɲinini na ani muso min sira ka cɛ makɔnɔ n'olu denw sera la tɔrɔ kelen na dɔ ba bɛ nimisa isa samasa kori tɔɔrɔ t'i la jamacɛ suru cɛ jambi kori tɔɔrɔ t'i la ne de ye sokɛliw wele isa samasa la n y'a wele ni duloki min ye duloki farala kanti ye n sere ye duloki farale a ka barika bazɛn simɛtiri la filenkana isa samasa ni ne ko la ilaha illallah shehidina mamadu rasulullah mun de du tiɲɛ na a tiɲɛna jɔn bolo bi wolomuso min ma sɔn ka furu kɛ makɔnɔ wolomuso min ma sɔn k'a to ala ye k'a to a kira ye k'a to furuso ye o muso kasi kan kɛra ko la ilaha illallah shehidina mamadu rasulullah ni ne tun y'a dɔn ne tun na muɲu ka isa samasa ɲɔgɔn bange Alude namu seya Isa munyi dianye ini cɛw cɛ fila ye isalisi ka ca a tigi ɲɔgɔnna koliji ye san o san avion biye b'i bolo i bɛ t'i ɲɛ da alikaba kan Isa munyi dianye kɔlɔsi in de b'i bolo e ko e ti maa kɔrɔfɔ i ti maa juguya min don a bɛ de ni ala cɛ o de kosɔn ala ye jama nɔgɔ ye Angola sigi la ka fufu Isa ani Kapala Isa ani Luanda Isa i taara Angola i ye jama sɔrɔ i n'a nana faso in kɔnɔ so joli bɛ e kelen tɔgɔya la Bamakɔ yan Misira i jiginna don min sera cɛ n'a muso bɛɛ jɛra ka dugawu kɛ Isa ko n'i bolo donna ko ko la ko ka ɲa ka di ma munna ne Mamadu Sangoyi Jabate ne tɛ tugu la k'i tanu dɔɔni Namo Jalimadu Namo barika ka daluya ye amani kita ka daluya ye mun ye daluya ye barika mana ɲɔgɔn sɔrɔ denmusonin na i bɛ taa ni kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn naliw la Bamakɔ fɛn tɛ bɔ a la nene sengare ini su tia samara balatigi masisa la mame ne taara semu na fɔ Burukina hɔrɔn musolu la wuteli ngɔmɛ fɛni jini sɔngɔba a ma sɔn bulo a ka barika jama kisɛ la bala ye ko n ka segin Bamakɔ kuma ni jɛ ɲɔgɔn ni donna manga solu kilin ta kili wula kɔnɔ fɛnɛ na olu man jaabi nye solu kili bobo hɔrɔmu solu la na kama ni ta kama la awaso a kɛra tamatɛri ye bobo katiya sama balatigi ma kalna de bila se tara bobo sumuna ka sanu kisɛ di balatigi ma ani jama kisɛ ko n ka segi Bamakɔ kuma ni jɛ ɲɔgɔn ne donna manga ngara fɛn fɛn bɛ baro la olu bɛɛ bɛ ya fama kantu ala ye jamu sama mare bala ni ma ko la ne ne sengare ini su nene sengare ini su nene mi beta ni gelenge ɲɔgɔn nanu la fɛn tɛ bɔ a la nene mi bɛ tani gelenge ɲɔgɔn nanu la Bamakɔ fɛn tɛ bɔ a la i la tani de ye sanutigi ini su waritigi ini su Sulemani Sengare la biribiri dɔ magala ɲani
bidi bidi ba lomba kala nyani barika bifala barika bila dati kisanga balilu olu benin su yane ba makoye yane sula narela ye ba makol dati lu olu benin su olu barika kanu na ko dia nyamo kanu ba ma so ilade sonte ba ko mi ala mi la ila dunya dunya kala dama ye kisamu me da dunya la yane ba makoye horonde sabela malu ba makoya nene singare la moko manu mani moko bokulu nyuma nene mi bekaranga kulundo nyoko nanu la lombe abarika jigile bala ya moko kanu baga masono ila sonda bako mina alamida na be kosi abe kosi ni woni la sanune na be kosi abe kosi ni molo la wariye kalela dala dili mana tugu jatiki kolongo nabi kosi abe kosi ni busane ni tugu jatiki sabala mala nabi kosi abe kosi ni molo la wariye jama jama nene sengare inisu hora musolu la kamani takamba hora musolu la muteli ngome feni jini songo ba nene mambo manja bari nene mi betali kelenge no kana lula ba makadum kera di singarela dati ki senge balilu nyina balilu ya ko bina kene foli kalalu olu jigi doni gurubina lu dama farala nyokonga kana sigi sabela kubena sumu sigi ko gurubina kene katiya saba nyama kalalu ma tiya sabara nyama kalalu nyama kalama nimbekera gurubina e faidale solule gorobine ba makoya nene sengare nyeti ya sama menna na musani balaba jabi abari kapakela moko kanu maga masono ila sonta ba mina la mida jadi jigi jaba sinima mbari kabila baba na musoni jigi dene batangara abe barola kanisu nye bajuru fora deni na dele batangara ko abari kakanuna moko kanu maka masono ile sonde ba mina alamida saka de saka nyaka wule fedu mani koro bani bajuru koro dalulu kumara ko tachuru koro ni seku bajuru kera ni venda de kanaba ni bajuru be fola sabela malu ya jana batangara ni su bajuru de fola fure tatuguna la ulu manjabi ulu bedugu bolo nimbangu bajuru de fola fure ulu bedugu bolo nimbangu ulu la sa de bange nako dal nyu suma yara deli musu jadi batangara ni su bari gakanuna ne dabole mo ko million bi bolo ni million man abi buru jafolo me mbade mo so baro la se tu jawara dan kile kismare jawara bana mo jigide jawara dele batangara ni su jere ba kabari gakanuna ni tugura ba ko femba bolo abiburu dafule lombe hora musolula na kamani takama ko ko tugu ya bela ya tie tare bamba bala dominane dangala kele aywa bamba saka ni saka nyaka hule fedu mani koro bani bajuru koro majuru bara sego sikoloni bala sando jalulu kumara ko tajuru koroni seku baba ko ya jalulu president ko bajuru fenu mani korobadi ate furewele ulumanjabi nala sira baba barola se tu jawara dakile kisemare jawara bana
Muguchigile Jawara Kisatigi Jawara Jena Batangara Bamana Musoni Nabora Sakosukolo Balasana Dunkara di Tangarala Bamana Musomi Jokana Luderaje Bamana Musomi Tadi Kelenga Jokana Lula Bamakofenta Bola Meji Bamana Musomi Mana Jokana Luja Jokana Luja Mambederaje Tangarala Mongamadu Hani Bokari Adama Jawara La no Sona ni Jukusona Abari Gakanuna Sona deli sowari la diara nyamo kanu makama sono ilade sonda bago mina ala mina laila o dununya sira baba ya baro la setu jawara mugutigi jawara kisatigi jawara bana dakile kisamare jawara lu dakalele Marakalu sagana, marakalu nyanina, ni minenta kibeta katala, ni marakalu manyokonya alikasagi tumate diade. Ane befala, me bala nala sira, sira kole ni sira jale, sira bisoro la jawara la era damanu jera Mariam kofiri la sira dunkeradi. Kiatu bagayo deli Amina tabagayo de mesira le manyam fema sira o sira lu olunisu sira lu manakabarola sira lu manakabarola sira lu onisu sira kana kala lo male abeka ka sira le la beka ka fasira ma soro sira lu Sira kumbalu sira nisu Abakini tigi Horo musulu la nakabala Me barisa beni marade madala sise Ama sega na bama hoya Dala kabari kaba mukabiela kasi balama Sida ngana mane mori Kumaye mane mori Jane mane mori Berete mane mori Soro Sira Sira kole ni sira dele Sira jakani sira ni sivili teleme Jaka jaka tini sowari ve sira bulu Marika tini sowari le moko kanu makama sono inane Sima taba mamare Subandugu de madamun jawara Kabala tali kalabida Kalabi bumbani kalabido Kama juju bakabala sironi Kile kisare jawara bari kajigila tali musuhe Sima taba mamare kabala tali Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, vous accueille dans ses 4 bâtiments de grande envergure avec une superficie de 65 000 m², composée de salles multidimensionnelles, notamment la salle de Libaba Sissoko avec une capacité de 1000 places, la salle Balamoussa Keïta avec une capacité de 200 places, la salle de banquet Fanta Dama numéro 2 avec 350 places, une salle de conférence de 100 places et une salle de presse de 450 places, sans oublier une salle de restauration VIP d'une capacité de 100 places. Le Centre international de conférence de Bamako, CICB, a pour mission de vous offrir un service de qualité dans le cadre de l'organisation de vos rencontres, d'échanges et de manifestations à caractère scientifique, professionnel ou culturel.
jigile sankunye awango jamajigi ni ajuwasa funa kene funa musolu ni mbajigile jatigiye funa kene funa musulu ndama jigile sankunye awango dama jigi ni ajuwasa soro kuina makumakanyana maganya masosojo kuina maganya na kerakala chumusila magatigi ni vawali kala tige wali soluma sayara mesolu kiri takili ula kona felela ulumanjabi kafe kulungara ngara sati ngara nani suguru guru mara nani ulu bebe ava mambulu ni fila lebe la lengo deli kutiki be baro la sonu sumanjali kala jula sangoi sonu sumanjali ni sonambe ku mambulu ni fila lebe la lengo ye sanu kuna bakite ni jiji domaga wari kuna bakite ni jiji domaga sana bila barako la ka wari gata juruye wari bila barako la ka sanu gata juruye suru jari su dalika isona wanga kuma kala jula samui zona somanyali ibunya bedeli yoro mulu ni filale bella le goleila saka ni saka nyaka ule kono ni koroba ni bajuru koroni bajuru bora sego su koloni balasando balasabana ni ani balasa kokuru ni gelendu gulembe tayoro do sangondu na nyandanji bajuru fora segu kalula dangele amadu ndaw bajuru fora segu kalula biribiri lomba kala nyani amadu ndaw aya jamana bana fiduna bajuru mani fenu mani korobali bajuru fora mamma bula sakini bala soraya dabiya ne sora ma nyogonye kala la soraya kanda ma qariba ma koya sora jamana bana me sora le ma fam fa bula sora nyana daloluma ngani nga bajuru fum tanyina dele musungo bako danyo suma yara ola tamba de fele la sitamba kala dula sangui sono suma jani ala sira le fatimunye sanunguna bagite ni dido alubiya fama midoni fo
subilayi mina shaitani nyarai mi aliamudu dilayi o aliamudu dilayi arabili alamina meta dodila jirikila ni wale kiraya mu waidu masami zona kane sojuru la mikoro juru ka de mesani nyaro moko mana boli nyama mai de boli ki da kanto bari kabila horo musolu la botele mo be feni jini songa ba nene singare somono musolu ba barola somono musoka bari kajigi la balae ngale la la jigi guna ma jigi de ro donne nene singare inisu biri bala lo magala nyani nyaba juru fola ya donala dia samala bala jigi ma wulo dani kele na dengulu ko ngata sumunge ala mate me miniti naninga neni banke me de bora nene sengare adun keradi so mana muso de jigi barika kanu la balae hora muso lula nakambani takamba dun keradi dulunya mankena dunya karada ba examu me da dulunya la nakale la la ni kera fama e ngale la gira la ni kera fama e in toro ni kera fanda e in mone nene sengare adun keradi so mana muso ni jigi ko di basi da bala jigi la barika bivala barika bila barika da mogomina otigi ma barika la ko ngaba magoya mogolu be kulela ko barita ga kuma yiga doniye ambe ala tanu wallahi ambe ala tanu amba kira tanu namu iko isa samasa buseide awa sabarni kuma don ambe kuma de ni kuma nama kuma doro kuma be kasiri desane wado ay kuma de do anda amba la se horo nu nyogonje ambe korobone kina de kam wallahi korobone ama fi aka gelemele masanyire to ko korobone way ala de donc badu aha kuma umbe ambi alhamdulillah isa samasa desane buseire me aku kata angola la kabako kata angola la kana bla paris desane kata rojo new york desane modo akoni e fenyina fa abadima wallahi mbodo fenyini yoro la be yoro mino wata katima o etien meni e fenyini yoro la nate akuma be jare desane ne mu fukala sana yo ko horo kuni su namu gorobana kana wa awni su namu ko muso wa awni su namu ya ala be kasa kadi ya ala ay wa namu mun kadi ni nyade sa kadi ko jugu ya ala ngara ba wisigile abu ya namu akodo temena akwa invita ka dukono ka sumu igata sumu ka dukono ni mun kera bil gami amba bade na fara ko ka chaba ko amanyame yoro te bela amanyame adio nyeke botonga halle avla bufleni namu wa bi woro de ba kono namu taxi passé do e modu kablika pochila namu lasana jelike nilila manchantu isa samasa eni nebe nyona isa samasa de bolo abadi sebo Muhammadu makikidia desane isa samasa ngama fara nyona folo buseire me bintu masasire me
ado bintu barme miliyari be bogo chama bolo ite hinentie jami kina ado zaki kina nafa ko ma donola bodala saja ko ne ma donola ko sani ka tugu mohoko kiba de li fen sama nyina la folo 2 hectares de sane isa sama sa nafa ko ma ko ne be tugu mohoko folo folo anyini nabe alla do ne tara isa sama sa mi ngaso nabe alla do mina namu kolosi keme be fili madi bolo wala hada keme be fili madi bolo fili madi mana kolosi sama kamini ni alafe sukonde kusejeje obe jabi fili madi jigi ko ni torotila ndesane Fatim Jabate namo akwai avion biya dima ina na aneta ay retour dima kata Paris aflani animina kaka barika Fatim isa samasa filana nyawunye ni tuguro mohoko naye ala do barika be kala ni barika de moho la te barika la koke ne fakoma ni be tugu mohoko na badambe yorodo ne ni fensa baila bari chaman kibe togo nyini kaduye ani ni jelitigi e kelente isa jelitigi ko ri torotila podani karamambi be isa sama sabula ko sokono nala akara ni sebo ho mamanu ni alanyana alude ay boni isa sama sa chedenga sa harisa ni 2 hectares dinema 2 hectares ni ya dinema wallahi ne ba do ka bi fe ni 2 hectares dinema isa amanju abarka domina nani Fatimu tarika so iko Fatima ako e bolila korani club itume jali minyir ko Mamadou Sangoy domene isa ni yene bo du kotere sanu kote jama nu yere kote isa munde kodo ika horonya ye Mamadou nako na folo chatigila te banki dewa aya fo isa sama sanyana ko Fatimu jeli na benyona badine meleke sanude min babolos 400 aya fo nyana ni sanu ni babolo nata do na halala do atuma jeli de ni jona sanu tena no ibe na folo nyini na folo digatilila ni manya ibe jama nyini tigila ni be puranga sanu nyina tigila mini bibolo 400 atuma Fatimu ni yoro ye munye sanu kola Fatim kuma tobia Umar Dembafo, ambe Mimi Florafo, Kala
Jula Jabate ni ma fili ni kene kelenga iko ko la siga bazen glan ka baika dorokiba nyogon kene komi ne ka dogon glegiba ma no ngo ne ta ka ke 4 metri ne ga fini fleni ay tegara fo anyana toro jelike alaidu ta ya dia ini cheni barajala kana tayro langulunya ko ga glegiba di maso fenema nyaro lasib no nyana ba pentri masage besane ay tegara kaku o kuma lasi ki hakili to ne yara la ha parce que ne na ta farasi ne ni fa fla ne ni sera ka do bolo la kana daw mo jaw ni salla la kana bebe yere masa ture maju rapidement ay wari mne ko be awere masani fena nga domaine ni afena ni ta yere ma o ta si me fe ka naw men ni me fe ka fam nya ka nya la be fe nga kla ito e jatiku ka fini na masura adoni me bi yere de kane rapidement aba fanye jilia ba bolo to ko mina parce que barama no faransi ko ga gele an yere ba do ankara donc ambe faransi ka be fo ni sani falle no faransi ka o de la ite gara fa were ko nunu ne beta wari ni faransi ka nga so ujoya ka nga na so ngo blaka na ka nga kuran waru di wala ala ka segina o be nyuma nga bo faransi amina rabbi amina ala ka here ke bela jeni faransi mais rapidement jilia be o bolo to ko di faransi bon lala ni nyininga jele ba mbolo faransi to mina bon ne ameri jelia akabo faransi de mbolo munu ngolo lay fatimu yere exemple doy parce que de munu bi wolo faransi anga jijalenya ananga timinandia anu bita foyer kono pour que ka don u ye minye u be kaun degete nambe konya uke u bita sali kono no fe finalement u yere nana don ka fo ku fo ite dambe bo faransi dengo dembe bebi baraka yere kana mali kono fata ka bieta bata ka bieta pour que ku dambe kolosi bobe valeur min do nyamakala bi ne be se ka fo ka dogo mali yere kono bi parce que ma wola kono wola français nu ya nya don fana vraiment kan gufo toujours ku jija harsa donc aba ga jatigu fo ni ko ngan jatigu fo keringara mo dama do be ndaka ka suma araliya ben salamo de bintu kulubali ka terrain fla di sogmada kele ka dio o terrain ka papier la kana din sigile ma bengaso bintu kulubali koni araliya ben salamo de ani bamba de mbe foli bla jonie o ye flake fama ye kabia foli birbil gabonere jatiki ke nin tarambi jigale de kan sedu kane ana muso siseba a nere ulu fana de alasan kan o ende ka baroy desane lala ne taru kaso lala segala jelige mitra ne mane ko fiya desane ayo de fi lala me mi fie sedu kan ande siseba o ye fe me kene fay wallahi o ciendre chama me ke jeli fe ite jeli la dia sino na fara ka an jatigu fo desane jatigu kacha iye fe no de forces jeli aba on bolo chugo mina pari ni yesu musigi pari numunde umbe boku ka nonge garanga umbe boku ka donge jeli de umbe boku ka donge fina de umbe boku ka donge anga jo umbe kila ka wuli ku ka donge nere wolo la faransi ka moy meni ko al ne ka dongli da kasonga ka o maraka ka o afla ka o ne ba be fo pourquoi parce que on man si a fait toro faransi imaye wajati ku balole no de maraka de balole no ko jugune desane neti se ka boya ni ne matamba konte fo desane awo karamala musa de ni ne dona bama ko ne jatigi la folo e baru ba fo fana de belebele o ka belebele kani jara balole menye ni ne ko na ngo kamba be fo dora mai sino kumuni jani balole no pari fatim mbe faransi jatigi befo États-Unis jatigi mba befo ambu be de fo koy kerengele yan tise ka befo kala kala parce que ale jatigi nyumon chama dinema ka banjugu kulubali ana dogo ke chama kulubali ale le bitan ne soronga so ka million kele ko te ka dia ba fo do madi do fam bi se ka sey bani mamaru ne ka titan keri nyana de o tie dre jelika mi yana na joka million kele jedi ya yesa de jelika stadio madi akoko sisa ko ninye avion ta sisa ka jigi pari ka yen kumbe ni mobili na kile sadio madi
luntandi de belebele jelike min na kundama manjan nanguna na loro cheba koro besira lo bachili balole mea abadara sajande abe jeli son kojugu jeli son million ba fe na fara kanga jatugu be toko fo yambi amai ambe bela jele nefo ameriki nebe zula ifufu badara saja ni kera amerikanye ni kera farafinya ni magenge doro inyo madafa ni magenge ko weti ale ni dede usi magabalole me Philadelphia bintude awa tabure balole no New York City ka barkane momo boto etajini ni sama bidama kala ndama ala no bora emela la fo. Voilà, je remercie toute l'équipe de production ORTM TM2 ame bela jenefo ame nuta wa dongli sabana ani labana. Amadou Bade wele Siseba Flagilla Jo Ya Abe Bamba Bade wele Amadou Sise Ya Abe Tony wele Maria today Madame Kani Siseba Wallahi ay laydu dinama kwan kewo ke kanyonye million kele nimbi ba pari abenga bieta ninjigene a million kele ni ye kalo dafa ningo sise mbafe ka sagi abafo bamako de kali jaluye Mamadou Jabate tadu kono ka ba ke medima ni ye kalo wala faraka nindo na avion kono ninjigena pari ni ya wele abafo Mamadou Jabate demba ya bibolo pari taso ka million kele mure dima Shidina Muhammad Rasulullah Jaro Fatimu Jaro yana fantanya Jaro yana bantanya Kabina ni bali makantanya Haruma ni kumama Fatimu Ninya sise ba wole Nimbo sise ne faka nyo bana bamanonga segala be million kelendi ya konga tonisa ngata di fama abla Jabate ya sere Fatima otaba na ide 2011 nenga bieta njigina gabon Mamadou Jawara ya sere nyekle tanga ka so million tan anatia serukani Nebe so bakolo bakili de foni etegati de mamuk fofana wele soke ugeina kodana nyumani Fatimu awa dana nyuma ni denuma joli kana ni na madana nyumani okake kele minji kasahiri boli akote muso sife ni umusirete amarude eko alaka muke katemeni anye ni nyoro fododola Kama sira la chula ye ablai kenama
Yo, Maria Tade, appelez Kenema. Jarabe Johnny Wele, Jarabe Awagale de Sarafo Wele, Mamadou Dagolola. Akabarika, Finamoni Waka Marata Lila, sans condition. Hey, Janjo Mani, Make, Janjo, donc Lubana, Fokele. Juru community fladoro iya mabaka do de wele iya bayla si de ne wele iya bobel de ne wele noy hule kanama de ni fatim kanama de iya mabaka mi wele oni jula de be fakele pakele fa boy demba de ani asa demba de ni nu de mabo ya tamba mo ya uma ke ya demba si Ulay kanama de yawolo, baboy kanama de yawolo. Fo nyoro fo bulel. Alaji si moderne do. Jom dam di moderne do. Alaji toko flam moderne do. Iba ko sara muso moderne do, kanama muso moderne do, si muso moderne do. Tama kanama de ya bawolo. Akwo Waniya togwele kene ka kwanga boka folike ye wali nyuma ndona de kita fisruale omusiko ni ale tebele ka sumane bale shima ay tonga de mawele tunga diari la sila Kabako maboy kay ngajeli ma do manyani mabola Nesana Akabarika nani Mamadou Sango ye dugukolo filala ko togo sogo togo kɛra sanfɛn ye togo tɛ singa kabako sanu bile bɔra dɛ Kabako Fatim ni kibiri demba n'a ye dugukolo fila di ne ni e ma a tɛ n jo bawo Badara Alu Saja de n'o ye Musa Kase ye demba bi tɛrɛ o tɛrɛ san Bamakɔ ni de b'a san a papiyew bɛ nin de bolo sɔgɔmada kelen tɛrɛ tan b'a bolo nɛgɛ tan na mayi tɛ turusina balaba yo jigi kanfi kosanu binyama balaba binyama wari binyama balaba binyama temere ki nyama balaba ki nyama balala do mani e juguni ye Musa ye numunga inga barika seima ni mama do ya kanuna sans condition makano baga masondo ilade desane famo ide bade ko itorotila halami kisila balima juguma ikulo